Dugu jukɔrɔ nafabɔyɔrɔ dɔ bɛ yen, o ye Eramet Grande Côte ye. Ale bɛ wuli ka jɔ min na yen bi, o bɛnnen tɛ dugudenw ma cogoya si la. Min ye Eramet Grande Côte, olu ye bɛnkan de sɔrɔ merilakaw ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye Mewan merilakaw ye. A yira k'a fɔ sa, min ye jamana ɲɛmaaw ye, Mewankaw olu ka arrondissement ɲɛmaaw, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Waleya in, n'i y'a ta k'a jate minɛ, i b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko min ye Faransi ka nin dugujukɔrɔ nafabɔyɔrɔ in ye, a ye degun min se jamana in kɔnɔna na, a ye kɔlɔlɔ min se maaw ma, ka ji min tiɲɛ, ka dugukolo min tiɲɛ, ka sɛnɛ min tiɲɛ, ka fiɲɛ min tiɲɛ, o de darawuli ka bon. O hukumu de kɔnɔna na sa, min ye mɛrilakaw ye, olu tun y'a yira sa k'u bɛna nin baarakɛjɛkulu in nɔ minɛ. O jɔminɛli, yan'o cɛ sa, a yira k'a fɔ sa, kalo 2 yanni baaraw ka sigi sen kelen kan, u filɛ nin ye ka na bɛnkan de ɲini. Bɛnkan min n'u u ni ninnu y'o sɛbɛn, bɛnkan in bɛ na waati min na, o y'a sɔrɔ min ye baarakɛyɔrɔ in ye, a yɛrɛ nɔ minɛlen don. Kunnafonidi gafew caman tun ye a ka nɔminɛliko kuma fɔ, k'a sababuya kɛ a tun ye baara mun sigi sen kan, o tun man ɲi. Nin waati in na sa, yaasa ka se ka dugudenw lasuna k'u laɲinɛ, a nanen don ni fɛɛrɛ jumɛn ye? O ye ekɔli jɔko ye, dɔgɔtɔrɔso jɔko, sɛnɛko k'o sigi sen kan, min ye waleyaw ye, waleya minnu yɛrɛ bɛ yen ni jamanadenw yɛrɛ kɔni tɛna nafa foyi sɔrɔ a la, sabula u ka dugu jukɔrɔ nafa bɛ ka bɔ ka kɔlɔlɔ min s'u ma, o ka jugu. Dugudenw yɛrɛ tun bɔra ko basigi t'u fɛ yen, u ka dugu gɛlɛyalen don, sɛgɛnw bɛ u kan, yiriwali kuntalajan baaraw si tɛ ka se ka kɛ. Mɛri ale min yɛrɛ bɔra ka nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ, ka nin bɔforola kuma in fɔ, ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko mun ye mɛri sɔrɔ dɛ, munna a bɛ ka sɔn bi jɛkulu min n'o ye baarakɛyɔrɔ min ye, n'o nana u ka dugukolow tiɲɛ, n'o nana ka na jamanadenw kumaniya u ka baarakɛcogo ɲɛnamaw ma lafiya ni basigi kɔnɔna na, u ka sigida hɛrɛ bɛ min na, ko mun nana n'o ye? Mɛri a yirala k'a fɔ sa ko min ye a ɲinɛna pewu, muso dɔ bɛ yen, o yɛrɛ fatura u ka dugu dɔ la, n'o ye Gadi ye. Min ye baarakɛyɔrɔ in kibaruya caman y'a yira sa k'a fɔ maa caman bɛ yen bi, olu n'u hakili to ɲɔgɔn fɛ. A degun barifa bonyana kosɛbɛ dugudenw ma, o de la olu kɔni kun wulila k'u jɔ. Nka min ye mɛri kelen filɛ ka t'i bolonɔ don sɛbɛn min na nin ye, k'a bɛ maa siran, a bɛ maa jɔrɔ, sabula adamadenya tɔbɔtɔli baara fosi tɛna se ka kɛ. Dugukolow tiɲɛna, dugukolow halakila, jiw tiɲɛna, sigiw tiɲɛna. Min ye Senegali yɛrɛ kɔnɔna na bi, maa caman kun hakilina bɛ min na, min ye Faransi ka nin société ba in ye, a tɛ ka taa o sira fɛ koyi. Sɔrɔ min bɛ kɛ, a b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye. Wa min ye dugudenw ye, olu ka bolofaraw n'u ka taabolo n'u ka yɔrɔw, olu si tɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la. O de la sa, min ye maa caman ye, u jɔrɔlen don bi. Mɛri filɛ nin ka t'i bolonɔ don sɛbɛn min na nin ye, k'a kɔlɔlɔ bɛna na kɛ mun ye, a degun bɛna na kɛ mun ye, a bɛna na wolo mun na, yalama a bɛna na ni falen wa, yalama min ye baara bolodalen minnu bɛna na k'a kɔnɔ, a bɛna na nafa ɲɛ wa, degun minnu kɛra ka ban, kungo minnu tiɲɛna, fala minnu tiɲɛna, ji minnu tiɲɛna, ko olu ko bɛ kɛ cogo di? O ɲininkali de bɛ ka kɛ mɛri la bi, ko yalama nin waleya mun filɛ nin ye, o bɛna mun bɔ sariya ko ta na sira la don nataw kɔnɔna na Mewanikaw fɛ yen, ko maaw kan ka u yɛrɛ kɔlɔsi ka nin ko in bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ ji ɲɛma jɔlen ale la. N'an bɔra o la,